Otuma même ni no jouer les handball akar bitu pe o ya ba akana nyogo ni wani ni ka pika ana nini ko bala aya handball ko ke wo bi se ka wiye to mani abi jambo yeto bode ni na fa o ke tuma même la te fait aya ya o ke ni mani machi bana ka no que le meilleur kai merci. OK, merci. yani ngan to jam ko folo ma bo auju billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ne to Abdul Salia Tigana kabul la fiabugo ne suel de karango centre homme sport de la fiabugo ambra ay sana ay victoire ke misi judgment ni so jabile bile de binina vraiment bi so maraina ani ko yanga kubu folo sandam ne kubu folo donc ni refo dem senuye ka barake parce que ni tara final là il va essayer à chaque fois à finir remporter wori ni so jabay ni so jabari binina vraiment ka fo bi so maraina ni so jawara ko jugal place ka kuma rek atmo franca fo wala jarani ay ni victoire nga ay la ben no ni dem sen la ben bele parce que ni dem sen sogoma o choufe o la fe o wakati dem sen ni bele tellement entraînement cadué tellement que jouer en biboula ou des noire wakati be tellement final mouninga vraiment un barake du matin et le soir voilà pour les mene bolo ka ila si ligi ka bara vraiment mu fo wala nyumando parce que ni so ba to ni ura akatasma fifa na anu fiamba fa da fiamba fa
an bɛ ligi fo vraiment tournoi in depuis a daminɛna fo ka se bi ma bonya ani karama o de yira ligi kɔnɔna na basigi o de yira kɔnɔ ka denmisɛnninw ani cɛkɔrɔbaw ka bɛɛ laja kalo kelen kɔnɔ fo kalo saba kɔnɔ vraiment a kɛla bonya ani karama ye n b'o foli ɲɛsin u ma u ni cɛ u ni bara ɲuman na. Tournoi inaugural de la Ligue du district de Bamako, handball, à là-bas, il y a billet, mi est final doué. Donc, à la est au fla de Garziga, lycée sportif Ben Oumarsi, ani centrum sport de Misabou, au rebe final la bi. Au bas, il y a qu'à faire, au rebe à Tchessiri Kosebe. Au Tchessiri, à bas Djidja, à Kanake Toka Djen. Nindabora, handball fêti de Kama. Fêti titani fair play te. Kelete woyote ibise mina ibo ira teranga ne ala min garzige ja ni e trophée ta o yi garzige donc munu fene bora munu bina sen biche amulu fene ama nyunu fe on va continuer mobiliser les donc faniate bega balo iga barake sharia ogum kon la na fara sharia bebe aga règlement mi appli degira ku aga degi karamo fe ani alvitru bena kala jene mo me règlement appliqué ne mo ma appliqué romna alvitri ka nga nyangini mde ka be deka oye a sharia abe baraka noyi donc ama nyini ala fait ala ga kunche herela bonne chance à Flabe équipe Flabe la jeli.
Monsieur Nkunda, le Furakatana, la famille Tadani. One play. Aba. Bora ka isa no, ibora ka ta. Nisɔndiya jumɛn b'i la bi? Bon, tiɲɛna nisɔndiyalen don parce que an ye fɛn dɔ kɛ bi fɛn mun n'a a ɲana bi kosɛbɛ parce que équipe mun filɛ n'an filɛ ka u ci éliminatoire la nin équipe y'an ci 36-16. Bon, on s'est préparé en conséquence pour qu'an bɛ se ka match nin définir relever cogo min na o de y'an ka nisɔndiya ye. Voilà, o de y'an nisɔndiya. Bon, vraiment, Ligue, ni ko bɛ folikan kɔni fɔ Ligue i b'a tiɲɛ parce que depuis Ligue Bamakɔ Ligue bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn vraiment handball taaɲɛ o b'a kan parce que hali ka nin compétition gansan organiser denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment nin ye belebele ye s'il continue comme ça on peut avoir une bonne équipe nationale an bɛ se ka denmisɛnnin ɲɛnamaw sɔrɔ parce que ni compétition bɛ denmisɛnninw bɛ sɔrɔ mais ni compétition tɛ vraiment san kɔnɔ compétition kelen a bɛ gɛlɛya sinon vraiment tiɲɛna Ligue ka nin baara ka ɲi kojugu an bɛ président fo vraiment an b'a n'a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ fo u bɛ baara ɲuman na. A ye k'a fɔ a daminɛna ka 3 minutes kɛ bi ma se ka dɔn e yɛrɛ tun jigi b'a kan a bɛ kɛ yan. Bon baara kɛlen don a kama an ye baara min kɛ ni denmisɛnninw y'a baara n'u sera k'a kɛ match c'est sans commentaire on va gagner parce que an ye dɔgɔkun in na an ye équipe nin ta ka baara parce que équipe mun y'i ci siɲɛ kelen tɛ baro équipe mun y'i ci siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ ni n'o bɛnna i kan ka se ka défaut mun y'a kan y'i ci i b'o corriger o de y'a kɛ bi an gagne na sinon 3 bi donné fo ka se 5 ma ka sɔrɔ an ma bi ta a tɛ bali na parce que vraiment on a préparé an y'a défensif la kama. Ami merci. Ne tɔgɔ Mamadu Danbele mɔgɔ bɛ n wele Seyiba ne ye centre commissaire de Misabugu entraîneur principal ye niveau cadet junior senior. Maintenant an y'a ye aw taa final la mais Elbosi mɔgɔw ye se sɔrɔ o kan fɛn jumɛn de ma ɲɛ aw bolo? Oui, n bɛ se k'a fɔ denmisɛnninw afilela je kan du fait que u ye ninnu ci match d'épaule la o y'a bila u kunna an bɛ s'u la ka ban ni supporters ye jamaw kulekulela u embrayela ka bɔ terrain kɔnɔ bon o yɔrɔnin de y'an sɛgɛn dɔɔnin sinon ça va aller an b'an ka erreur corriger an yɛrɛ y'an yɛrɛ tataw ye minnu y'a to an ye fête kɛ. Folikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Ligue mɔgɔw ma nin tournoi la? Oui, n b'a ɲini u fɛ hali bi u bɛ ka nin mun kɛ dɛmɛ don joueurs bolo entraîneurs bolo arbitres bolo le fait que tournoi bɛ ka caya joueurs b'u yɛrɛ sɔrɔ entraîneurs b'u yɛrɛ améliorer arbitrage fana o cogo la ni compétition tɛ ka kɛ bon a bɛ jouer nin bɛɛ de kan hali bi an b'u fo u ka dɛmɛ la hali bi u ka dɛmɛ caman las'an ma tournoi caman compétitionnel la. Voilà, an bɛ se k'a fɔ pour le moment Musabugu ni ye cadet kunda ye dɔɔnin ma bɔ e la laɲini fɛn tun ye min yɛrɛ ne yɛrɛ ɲinɛ dɔɔnin bɔra e la na. Oui, ne yɛrɛ ye dɔɔnin bɔra e la na parce que sele yan nɔ mun kɛ o ye jama a filela match kan dɔrɔn de u ye jama ye cogo min na sinon bi entraînement la depuis fɛn banna o sisan